Voilà, nin ye misi labanw nani ye sisan. Katakatigi nana n'u ye. Donc kelen de filɛ, kelen dɔ fana filɛ nin. Voilà. Ko dɛkɔrɔ k'a dansɔgɔ. Ah, ni ko ni ko ni ko. Voilà, n kɔni fɔ Segu. An tila misi labanw nana. D'accord. Tɔ fila filɛ. Awɔ. Tɛmɛni k'a fɔ ko n y'a turaw dafalen, parce que saba in ye bilenman ye, fila in ye sangabaw ye. Voilà. Donc maintenant, an bɛ o foliw de kɛ ninnu na. Parce que n'i ye fɛn fɔ bi mɔgɔ ɲɛna, a tɔgɔ jelimusa ko ten ko hali n'i ba i ba yira mɔgɔw la, ko i ba ni ma ɲɛda yira la, k'u t'a faamu. Dansɔgɔ. Donc an bɛ foli kɛ misiko la. I dansɔgɔ. K'a yira dɛnkɔrɔ yɛrɛ la k'a fɔ misiw bɛɛ sera, ciden mun cira k'u ma sama don. I dansɔgɔ. Donc k'u sera. A ye dansɔgɔ, dansɔgɔ. N fa, a i yɛrɛ tɛ dugawu dɔ kɛ sisan a n'a kuncɛ. Dɛkɔrɔ yɛrɛ a bɛ ka ta nafolo min na, Ala ka barika don a la. Ami. Ala ka caman caman bila a la. Ami, ami. Karamɔgɔ Seba yɛrɛ bonya b'a la. O don a ye mɔbili kelen di ne ma ko n k'a di Seba buramuso ma. Tabarikɛla. Mɔbili in dira komi a ma ɲɔgɔn ye, k'a bonya b'a la. Baasi tɛ. K'a ka dugawu k'a ye. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ami. Cɛ, nin minɛ k'a di an muso ma, k'a d'an den ma. I ye maa saba sɔn. Ala ka garijɛgɛ ɲuman don da. Ami, ami, ami. Ale bi ka an bɛ foli min kɛ nin sago jugu sago, Ala k'an sago ɲuman d'a ma, parce que mɔgɔ tɛ kɛ k'i bɛ se ka ja bɛɛ diɲɛ kɔnɔ quoi. Ala de tɛ k'o mɔgɔ da. A ye dansɔgɔ. Ɔ mais ni mun ye k'a kɛnɛ, dɔw b'a fɔ k'u ye k'a wari bɔ min. Ala de man'i sɔn, n'i ye mɔgɔw sɔn, Ala de b'o de kɛ. Ala y'i sɔn, i yɛrɛ ye mɔgɔw sɔn, donc an b'o de fɛ. Dansɔgɔ. An bɛ foli kɛ bɛɛ Merci. lajɛlen la makɔnɔ.